Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. En bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu mun na adamaden ni kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw lasɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛdɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badra ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ diɲɛ ye ka dugawu kɛ farafinna ye ka dugawu kɛ farajɛla ye ala ka farafinna ɲasuma ka farajɛla ɲasuma ka farafinw dama bɛn kelen ma ka nanzaraw dama bɛn kelen ma ka ban ka nanzaraw ni farafinw k'an bɛɛ bɛn kelen ma ka diɲɛ diya ala ka amiw nɔgɔya guerre banbali minnu bɛ ala ka bɛɛ wuli ka bɔ yen ka jamana ɲasuma k'an sago bɛɛ kan ye ala ka don an ni fitinɛw cɛ ala ka don an ni balaw cɛ an bɛ dugawu kɛ banbagaw ye ala ka hinɛ banbagaw la ka ɲɛnama hinɛ kɛ an yɛrɛw ye ala k'an jigiyaw fa minnu n'an man kɛnɛ ala ka kɛnɛya di an ni banabagatɔ tɔw ma minnu ka kɛnɛ ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan se bɛ minnu ye ala ka dɔ fara u ka se kan se tɛ minnu ye ala ka se di an n'olu ma ala ka hamiw nɔgɔya banbagaw ala ka sabali ni hakili ɲuman di olu ma u ka kɛ sɔnbagaw ye kɔnbagaw minnu kɔnna an ye ala ka hinɛ o la an n'o bɛ taa jɛn kiti min na ala ka taa o nɔgɔya an n'o ye an b'aw fo n'an tilara foliw la savant privé nuraniya jama sɔgɔma na Badra y'a degenna ko kɔrɔ lamaga n ko n bɛ bɔ bi sɔgɔmada na ka bɔ ni ikilasi ka kunufaya kunun kelen ye k'o di aw ma komi alu de ye savant nuraniya jama ye n'o ye ala tɔgɔ min ye n'i y'a ta ko ko kama a ka teli k'u jaabi bi kunufaya kunun mais a ka teli min na o ye nafolo ko de ye quoi voilà wariko bɛ mɔgɔ min na ala cɛn na n'i y'a ta wari kama i ka teli ka wari sɔrɔ ka bɛn o lon ma walima tile 3 a tɛ tɛmɛ o kan n'a cayara fo ka taa s'a dan na o ye tile 7 le ye parce que nin ye jalibu le ye tu vois non a ko siril وهذه سر من الأسرار في سورة الإخلاص ni gundon bora suratul ikhlasin kono li jalbul rizqi mi gerezge o ka gerezge la si adama dema wali daf'ul fakri anika fantaya nyoni ka boykan sadini ni togo bi bolo ala sona fantaya ti se e ka du kono ko tuguni quoi wala ibe fantaya de nyoni ka bo i yere ma yoroma pepe ka fantaya yoroma jeya ka bo i yere ma tuma be kon ka ko kan fantanya kɔni e t'o fɔ i ka du kɔnɔ fiyewu baara ba yɛrɛ fana tɛ wuridi ba tɛ nasi ba tɛ foyi e kɔni fo k'i kɛ cogo o cogo kɔni ele ni fantanya kɔni ala sɔnna e bɛ fantanya haramuya ka bɔ i fɛ yen ala tɔgɔ don an bɛ fɛ ka bɔ n'a ye bi